Bamaɲare cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ yɔrɔjɛrɛma fara yɔrɔ sɔnnama ka aw minnu bɛ k'a lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni tan ni o bɛɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ aw ma fili aw sɔgɔlen bɛ min ye radio Mantiya FM na ka bɔ Tizibugu kilomètre 9 la sɔgɔmada in na i n'a fɔ min ye sibiridonyaw ye kɔrɔlen ko sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 10 mana dana gosi min ye dɔgɔkun kunnafoni gafew ye an bɛ an tɛgɛ don olu la fɛn minnu fɔra dɔgɔkun kuru kara kɔnɔna na ka se ka min ye a bakuruba mɔ ka da limanaw tɛgɛ bonya ani karama kɔnɔna na aw minnu bɛ aw ka du kɔnɔnaw la aw minnu bɛ barodaw la aw minnu bɛ taama sira kan aw minnu bɛ so ani baara yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ walima aw minnu bɛ n'a bɛ jamana kɔkan na foli ni tan ni b'aw bɛɛ lajɛlen ye sɔgɔmada in na aw gɛrɛjɛw la maa minnu na olu de ye nin Abdou Touré min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ ka gafew kɔnɔ kuma lase aw ma min ye an ka kumakan ye ka se k'a lase aw ma aw sigiyɔrɔw la o fɛɛrɛ bɛ filaw de bolo Jawoyi Jalo o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ jasanuma minnu bɛ yen n'o bɛ tɛmɛ an ka kunnafoni siraw fɛ janko an ka page Facebook Fatɔma Tapili Sirifukɛ e ko cogo di basi tɛ ne ta ye foli ye ka a di limanaw ma lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa waati kɔni n'a togoya kama ne bɛ kuma sigi ma min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ gafe kɔni a kɛn bɛ ka an tɛgɛ fa tɛtɛ a kɛn bɛ dafara yɛrɛ ka ban min ye gafe kunfɔlɔw ye an b'a lajɛ an bɛ taa n'o ye min ye min tɛ ka don bala kɔnɔ i bɔ ni sɛbɛn min ye an ko a ma ko min ye l'espoir ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi min kɔni ye gɛlɛya ye o donnen bɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya in bɛ fɛn jumɛn nɔfɛ a bɛ waati dɔɔni bɔ min ye Faransi faamaw ye janko o ka minisiri min bɛ yen nɔ ni o b'a ka baara bɛnnen bɛ Europe jamanaw o koɲɛ ma ani fɛn min ye u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ k'o ɲɛnabɔ o de ye Jean-Yves Le Drian ye a bɛ waati dɔɔni bɔ min kɔni ye Jean-Yves Le Drian ye i kɔni b'a ye a ka sɛbɛnniw a n'a ka kumaw fɛ k'a fɔ a kɔni ɲɛma kelen bɛ ka kɛ Mali kan ale dama tɛ min ye Faransi faama ye n'o y'u ka masakɛ ye Emmanuel Macron ale bɛ o cogo kelen na ka taa se min ye u ka kɛlɛcɛw ani mugubon o bɛ minisiri min bolo ni o ye u ka minisiri musonin ye Florence Parly ko ni kuma ninnu i b'a ye k'a fɔ kuma caman kuma majɛbaw de don kuma minnu bɛ yen n'i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka maa bɛ nin fɔ cogo jumɛn Mama Janɛta Sanogo ale b'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin hakilila ninnu ye kuma dɔw la i b'i yɛrɛ ɲininka mun na i b'a ye k'a fɔ nin ko in bɛ tali kɛ yɔrɔ jumɛn na kabini a bɛ waati jan bɔ Mali jamana minisiri min bɛ yen n'a ka baara bɛnnen bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ye ɲɛnabɔli ma ale tun ye jansere kɛ sabula min ye Faransikaw olu ka lasigiden min bɛ an fɛ yan nɔ ni o ye min ye Joël Meyer ye u kun y'a wele ka kangari d'a ye i ka jamana faamaw bɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ kuma bɛɛ u bɛ min ye kuma panna kuma ani kuma bisibasalen fɔ Mali ma ko an jansere a ka dabila kuma na n'o tɛ Mali yɛrɛ bɛ ko dɔ kɛ min ye o kow tola senna ka na se fo waati dɔ ma waati min na Mali ɲɛmaaw yɛrɛ y'a ta ka kow ta u bala waati laban in na n'aw hakili b'a la min ye Danemarkaw olu ka kɛlɛcɛw nali an fɛ yan nɔ Danemark i b'a ye k'a fɔ o kɔnikɛla gɛlɛyaba ye sabula ɲini kun kɛla k'a fɔ ko an bɛ dɛmɛ nɔfɛ ka bɔ jamana caman yɔrɔ sɛbɛn tala aw fɛ yen nɔ sɛbɛn kan ka kɔmasegi de kɛ anw ye sani aw ka maaw ka na nka suma ko dugumajɛ aw nana haraba min ye jɛrɛjɛkulu min bɛ yen nɔ n'o ye sɔrɔsilakaw ka jɛrɛjɛkulu ye n'o bɛ tali kɛ farajɛlakaw kan u kama ko force takuba aw nana ka na aw yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna Mali ɲɛmaaw t'a kalama o tɛ se ka kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o kuma minnu fɔla Mali ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko o tɛ ko bɛnta ye wa mun bɛ ɲini dɔrɔn o ye k'a fɔ maa minnu nana k'u nana dɛmɛ la dɛ olu ka ɲɛ min ye u natɔ ye o ɲɛ kelen k'u segintɔ ye o kuma fɔ furadama ni bi cɛ i kɔni b'a ye k'a fɔ min kɔni ye nin ko in ye a ma bɛn min ye Faransi faamaw ma o ko kɛ fɛn min kɔni ye kuma pannanen ye Mali ɲɛmaa minnu bɛ yen olu yɛrɛ ka jɔyɔrɔw i b'a ye k'a fɔ jɔyɔrɔbaw tɛ u la n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu don u ma lakodɔn sabula u ye nin de kɛ tan fanga gɛsɛbaw don nin de ye Jean-Yves Le Drian ka kuma ye o kuma fɔ Mali ɲɛmaaw min bɛ tali kɛ an ka jamana minisiri min bɛ yen jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ye ɲɛnabɔli ale ye wele bila ma joona tɛnɛn tɛmɛnen o kun y'a dɔgɔ duman ye an sɔrɔ an ka baara yɔrɔ la sisan ci bɛ n bolo ka f'i ye a yɛrɛ nana min ye nisɔndiya ye yɛlɛmaga a bɛ o la a t'a dɔn fɛn min b'a ɲɛ fɔlɔ u nana ka na sigi daminɛ mun kɛ foliw kɛla min ye laadafoliw ye olu bɛ dafalen kɔfɛ a ko min ye Joël Meyer baasi tɛ min ye Mali jamana faamaw ye président n'a ka premier ministre ani gouvernement u bɛnna kan k'a fɔ fɛn min ye ka baara ye ko ka dan sigi a la a banna saba dama de bɛ d'i ma wallahi i k'i ka koso ni kasaw fɛn o fɛn bɛ yen k'o ye bololaminɛ ye selidagaw ni berew ni tasalew a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa so an ka tɛgɛrɛ fɔ Mali kun
o kuma fɔ min ye a ma kɔni o kuma bila da girinda la sabula o fɔla cogo min na o bɛ kɛ ten u b'a fɔ fɛn min ma k'a fɔ ko nɔgarata n'o o dala maa min kan tile 3 kuma dɔw la i tɛ se ka tɛmɛ o kan jamana kɔnɔ cogo si la n'o tɛ ni fɛn o fɛn y'i sɔrɔ o waati kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen ka ɲini ko ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔni u ye nin hakilila ta min ye an bɛ se k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na dɔgɔkun min bɛ ka fori tan i b'a ye k'a fɔ a fɔra cogo min na tile 3 kɔnɔna na dɛnɛn tarata araba o y'a sɔrɔ a y'a ka kasa ni koso bɛɛ lajɛlen cɛ a y'i dogo ka taa wa a taara cogo di taali in kɔni a ye ja dɔw yela foroba kuma yɔrɔw kan ani a ka baara yɔrɔ mɔgɔw kɔni n'o ye lasigidenso ye Faransi an'olu ye kɔni ɲɔgɔn ye ni Faransi minisiri bɛ na nɔ a bɛ fɔ fan bɛɛ ko nin bɛna liya n'u bɛ taa a kan ka fɔ a ɲɛna dɛ o tɛ nin taacogo ye nin bɔra so wulubɔda de fɛ a ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ a yɛrɛ ka jamana faamaw minnu bɛ yen n'olu bɛ ka kuma Sintan ta ka fɔ Mali ma kuma dɔw la u bɛ kuma u ka kunnafonidisow sanfɛ RFI ani BBC ani VOA o n'a ɲɔngow France 24 ka taa se u ka kunnafonidi sira wɛrɛw fɛ TV5 Monde min ye Africa 24 ye o n'a ɲɔgɔnna caman min ye kojugu ye a sara ye kojugu ye dɛ nin ye sɛbɛn an ye min sama ka bɔ min ye l'espoir kɔnɔna na maa min y'a sɛbɛn o de ye Jeannette Sanogo ye Jeannette Sanogo an b'a fɔ ka espoir maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou ko taa ka segin bana o kɔni o tɛ maa to ne bɛ n tɛgɛ kɛrɛkɛ don ni ko ni sɛbɛn min ni u b'a wele ko nouvelle libération danga sɛbɛn cira maa min fɛ kana bila kura ale Nicolas Gros Veride a ko Mali ani Faransi cɛ bɛnkan min bɛ fo ka taa se Mali ani tubabula jamanaw yɛrɛ ma ka bɛn ni u ka kɛlɛcɛ mun n'u bɛ wele ko Takuba ko yalima ko jɔn de bɛ ka tiɲɛ fɔ bɛnkan in kɔnɔ bɛnkan bɛ yen wa walima a tɛ yen ni ayiwa ɲininkali fɔlɔ kɛra o ye a ko bɛnkan kɔni a bɛ yen ni nɔ min bɛ Mali ani Takuba ni ɲɔgɔn cɛ nka i bɛna ye bɛnkan in n'i y'a jateminɛ o tɛ o bɛnkan tɛ ko min tɛ se ka bɔrɔtɔ tilesen kuncɛ ma bari ka d'a kan sariya la bɛnkan kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ ni a bɛ kɛ bɛnkan ye diɲɛ maa b'a la kodɔn ko olu sira dɔw bɛ olu majɛw ye bɛnkan in sɔrɔ ayiwa ko bɛnkan in yɛrɛ a bɔra min tuguni n'o o ye ɲininkali filanan ye o bɛna kɛ kabini san 2013 n'o ye san 2013 waati ye i bɛna ye Serval n'u b'a wele ko opération Serval olu ka nali a kɛra bɛnkan min kɔnɔ o bɛnkan kelen ko o de tila ka kurakuraya san 2020 kɔnɔna la ka tila ka tɔgɔ d'a ma tɔgɔ min ni a laban min na kɛ Takuba ye o de kɛra sababu ye bi Faransi ni tubabula kɛlɛkɛcɛw olu bɛ anw ka jamana kɔnɔ ayiwa ko bɛnkan in yɛrɛ a bɛ mun fɔ tuguni ko bɛnkan in k'i bɛna ye gɛlɛyaba b'a kɔnɔ bari bɛnkan in kɔnɔna la kɛlɛcɛ dɔw olu u bɛna Mali jamana kan ka sɔrɔ an'u ka kɛlɛkɛminɛw ka sɔrɔ i b'a ye kuma dɔ la ni doniw bɛ bɔ dugu wɛrɛ la ka na dugu dɔ la ayiwa sariya dɔw bɛ yen a kan ka tɛmɛ olu fɛ ani wari dɔw bɛ yen nɔ a kan k'olu sara jamana ye nin bɛna kɛ sababu ye bɛnkan in bɛna kɛ sababu ye tubabu kɛlɛcɛw u bɛ na nɔ an'u bolofɛnw visa ko t'a la papier ko wɛrɛ t'a la u bɛ wuli cogoya min na sɔgɔmada fɛ ka bɔ sunɔgɔ la dɔrɔn u b'u ka fini don u kana dɔrɔn k'u nana Mali la wa u nacogo bɛ an bɛ cogoya min na ko walasa anw ka jɛn n'i ka nalen ko walima a bɛ kɛ cogo di i na komi misaliya taara i yɛrɛ ye min fɔ ka bɛn ni Daniwaw olu ka nali ye ko tiɲɛ don an kɔni ye wele bila u ma ka wele bila u ma u ye jaabi min kan ka kɛ walasa u bɛ se ka na ko olu m'o jaabi kɔnɔ koyi ko fɔlɔ la kɔni i bɛna ye fangakɔrɔ minnu tun bɛ yen ni wele kun bilala mun ma o kɔni o kun tɛ jaabi yɛrɛ kɔnɔ dɔrɔn o kun b'i ka minɛn cɛ ka na wa o kun y'o ko bannen pewu koyi ko nka an bɛ waati min na ko o kɔni o banna pewu fanga kura de nana fanga min nana ko olu jɔlen bɛ Mali de ye n'i bɛna anw ka jamana kɔnɔ ko fo olu ka jɛn n'a ye n'a t'olu ka sariya kɔnɔ ayiwa i nana cogoya min na i b'a ta ten k'a bɛ fɔ ko n'i ye dunan temaraba ye k'i bɛ tila k'a tɔnbaraba fɛnɛ ko yalima accord ninnu bɛnkan ninnu ko yalima a ko ɲɛ bɛ cogo di ko bɛnkan ninnu ko n'a ye Mali ja diɲɛ don o don a tɛ waati yɛrɛ kɔnɔ wa hali k'a fɔ ko ni minnu bɛ bɛnkan kɔnɔ ko n bɛ kibaruya d'u ma ko o tɛ waati o waati ye Mali ja bari ko jamana min don a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo n'a ma ɲɛ jamana wɛrɛ kɛlɛcɛw b'a ka jamana a ka dugukolo sanfɛ ayiwa ni waati min y'a ja a bɛ se k'a fɔ ayiwa an kɔni an mago banna la a y'a ka koso n'a ka kasaw cɛ a bɛ se ka taa u ka so ɲininkali laban o bɛna kɛ jumɛn tuguni ko yalima bi an bɛ waati min na ko malidenw u bɛ ka mun de jalaki jumɛn de ta ka ɲɛsin tubabu faamaw ma ko jalaki min bɛ yen ko sariya ko jalaki tɛ koyi ko ka kumakan min ne a bɛ folofolo la diɲɛ dɔnniya sira kuraw kan n'o o ye internetiw ye ko o kumakan in de bɛ ka kɛ sababu ye bi Mali yɛrɛ bɛ ka Faransi jalaki i na komi i bɔra ka maa min fɔ n'o ye Jean-Yves Le Drian ye
ale ye dɔ fɔ ka bɔ Florence Parly n'o y'u ka kɛlɛkɛcɛw ka ministre ye ale fana ye dɔ fɔ fo ka taa se u ka président yɛrɛ ma ko o kumakan ninnu ne ko o kumakan de bɛ ka sigi Faransi ma bi ko o de kɛra sababu ye olu y'a laɲini Faransi anw ka jamana kan n'a ma ɲɛ an bɛ jɛ la an kan ka ɲɔgɔn bonya kɔnɔ ni bonya t'a la ayiwa a y'aw ka koso n'a ka kasaw o bɛ se ka d'aw ma cogoya min na ka taa n'o ye anw m'o d'aw ma ka taa n'o ye ni kun ye fasiri ye anw ye min bɔ nouvelle libération kɔnɔ a lasera Nicolas Gros-Verrier de fɛ min ye Sulemani Ayidara Chirifukɛ an ka taa o laban ye boli min tɛ ka don balan kɔnɔ bɔ sɛbɛn ye an ko ma ko min ye le matin ni Musa Boli ka fasiri ye a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye Faransikaw ye a b'i n'a fɔ olu ɲinana dɛ sabula i b'a ye k'a fɔ min ye Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ta kɔni o donnen bɛ ka ban gɛlɛya bɛ yen nɔ min ye Mali faama kuraw ye olu y'a yira min ye musokɔrɔbanin cɛ la k'a fɔ Mali kunnama ani a bilama o tɛ kelen ye nka Faransi bɛ ka fɛɛrɛ kura mun tigɛ min ye an ka jamana ɲɛmaw ni o ye ni ɲininka colonel Assimi Goïta ka taa te Choguel Kokala Maïga ma olu y'a faamuya cɔ k'a fɔ Faransi bɛ fɛ ka min kɛ ni o ye Emmanuel Macron ni a jɛw ye o de ye ka se k'u dogo force takuba o kɔfɛ walasa fɛn min kɔni ye gɛrɛntɛ k'a da Mali kan aw ko k'aw bɛ taa min ye kana ye ni kanako kuma fɔla n'aw k'a bɛ taa ka ban n'anw tɛ se ka an ka jamana bɛɛ lajɛlen kana an na maa kuraw ɲini maa minnu bɛ se ka an dɛmɛ o baara la nka ni aw ko aw tɛ taa ni maa kura min ɲinina o fana kɛra aw ma balawu ye i b'a ye k'a fɔ o kuma fɔ don ni bi cɛ Mali ni Faransi kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ta donnen don don o don kuma kura don o don min ye maana kura ye u bɛ o bɔ i b'a ye k'a fɔ i b'i yɛrɛ ɲininka Mali ka sa fara Sahel jamana tɔw kan i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ka kana ko o sɛbɛn tiɲɛna waati laban in na ni dun y'a ta k'a lajɛ a bɛ san caman bɔ min ye Faransi jamanaw ye u kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ walasa fɛn min ye k'u bɛ an dɛmɛ an ka kanako la dɛmɛ in kɛla sababa ye wa ɲininkali to min bɛ yen fɛn min don ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ i b'a ye k'a fɔ Florence Parly ka taa se Jean-Yves Le Drian ma i b'a ye k'a fɔ waati laban in kɔni na fɛn min ye danuwaw ye olu gɛnnen n'o ye Danemark sɔrɔsilakaw ye o kɔni u ma se ka tɔ foyi t'olu la sabula u kɛn bɛ k'a fɔ Europe bɛɛ ɲɛna k'a fɔ k'olu ye ŋanaw de ye olu ye ŋanaw ye Sahel cɛncɛnkulu kan min ye n'olu ye mun fɔ Sahel jamanaw kɔnɔ o tɛ se ka sɔrɔ cogo si la nka nin ye u bilalen ye u malo kɛnɛ kan nin ye u bilalen Jakarija kɛnɛ kan o mun kɛla de o de ma jaw ye hali dɔɔni bi min ye fasiriba ye a ko an k'an k'an yɛrɛ ɲininka sabula i bɛ ko caman ye Faransikaw bolo i b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ jamana ni ɲɔgɔn cɛ baara kan ka kɛ cogo min na sɔrɔ n'u bɛ u bolo kan sabula i b'a ye k'a fɔ min ye kɛnɛbaw ye u bɛ Mali tigɛruma kosɛbɛ o kɛnɛw kan n'o y'i bɔ a la kunnafoni sira minnu bɛ yen nɔ n'o ye arajosow ni telesow ye min ye émission kɛrɛnkɛrɛnlenw ye n'o ye jamukan kɛrɛnkɛrɛnlenw u bɛ sigi Mali kɔɲɛw kama minnu kɔnɔna na u bɛ maa wele maa minnu fana bɛ Mali tigɛruma kosɛbɛ ni o y'i bɔ a la fɛn min ye hali u ka dɔnkibaru ye dɛ ni o ye journal télévisé ye Mali tɔgɔ bɛ fɔ nin bɛɛ lajɛlen na ka Mali buruja min ye Mali faamaw ye olu kɔni nana faamuya k'a fɔ ko nin ye fɛn min ye fɛn min bɛ nin ban dɔrɔn kojuguni fura ye kojuguni kojugu sara ye kojugu ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko ni Faransi ye sira kura ta o dɔ bɛ ni Faransi yɛrɛ taala dingan dɔn ani yɛrɛsagokɛ la Mali ɲɛmaaw fana u kan ka min kɛ o b'o dɔn ni ye sɛbɛn an ye min sama ka bɔ le matin kɔnɔ min ye Musa Boli ale ka fasiri don an b'o gɛn ayiwa karamɔgɔ Abdou Touré ne bɛ n tɛgɛ kari ka don an bɛ le matin maa bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ ka Musa yɛrɛ fana fo ne bɛ n tɛgɛ kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma le pays dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Maïga a tun bɛ taama min na n'o o ye Kita coton kɔɔri kɛnɛ kan ayiwa a y'i to yen ka maa jaabi maa min ni ale ye Niger yɛrɛ ka minisiri min ni ale ka baara bɛnnen bɛ u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛw olu ko ɲɛnabɔli ma ayiwa a kɔni ye kuma fɔ kuma min ni a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye ka taa anw ka jamana yɔrɔ la k'u bɔli baroladala min ni o ye ukumu ni G5 jamana maaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ in yɛrɛ kan i bɛna ye Faransikaw ka minisiri min n'ale yɛrɛ fana tɔgɔ ko Jean-Yves Le Drian ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan ayiwa Choguel a b'a yɛrɛ ɲininka ko yalima Niger minisiri yalima a diyagoyalen don ka kuma lankolon k'o ta k'o ɲɛsin Mali ma wa k'a kɔni ye kuma min fɔ ale kɔni vraiment ale malidenw dusuma kasilen don ka bɛn ni a ko vraiment ko tiɲɛna tiɲɛna ale dusuma kasilen don fo ka taa se malidenw ma ka bɛn ni maa kofɔlen ka kuma ye n'ale yɛrɛ tɔgɔ
Asumi Massaoudou a kɔni y'a yira k'a fɔ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ waati min na ani Jean-Yves Le Drian n'o ye Faransi minisiri yɛrɛ ale olu ɲɛkɔrɔ a ko an bɛ waati min na ko anw ka kɛlɛkɛcɛw minnu bɛ anw ka fanga la bi ko olu dɛsɛra ka juguw kɛlɛ kɔrɔn fɛ ko ka na fanga minɛ fanga tigilamaaw la ko ka d'a kan k'a fɔ ko olu de ye fasoden ɲuman ye. Ni jɔn ka kuma ye? Nin ye Niger minisiri de ka kuma ye. Naam. Ko ka d'a kan ko olu de ye fasoden ɲuman ye ko u ma dɔwɛrɛ kɛ tugun o fana tɛmɛlen kɔfɛ k'u bɛ tila ka wele bila kɛlɛkɛcɛ min bɛ yen n'u a bɛ fɔ olu ma ko mercenaires walasa ko Mali ka kelenya Mali ka jamana o bɛ se ka sigi Mali ma cogoya min na. I bɛna ye k'a fɔ ko nin minisiri kɔni ka nin bɔli Sogɛli b'a fɔ ko a bɛ na komi a ye dɔgɔlima ta ka malidenw de sɛgɛrɛ nka o kɔfɛ ale kɔni tɛ to kumabali ye ale ko a ma ko yalima a bɛ baara min kunna a y'a kalan kɛ ɔkɔliso jumɛn de la ko yalima a mɔgɔ hakilimati kuma ye nin ye wa Sogɛli kɔni bɔra a ye nin kuma fɔ nka tilala k'a fɔ a ɲɛna ko an bɛ waati min na ko ni a y'a sɔrɔ a bɛ se ka a ka kuma fɔtaw ni a bɛ se k'olu jateminɛ anw ka jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ teri jamanaw don balima jamanaw don sigiɲɔgɔn jamanaw don ko kuma dɔw bɛ yen nɔ olu bɛnnen tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna ye anw ka ɲɛmaaw an ka jamana ninnu ɲɛmaaw bi ka bɛn ni waati min ye u kɔni y'a laɲini ka bɛn ni mɔgɔ minnu bɛ baara la anw fɛ yan nɔ ni o ye a bɛ fɔ ma agenda étrangère n'o o ye Faransi ye m'a fɛ ka fɔ ten an ka jamana kɔnɔ CEDEAO ani UEMOA olu kɔni bɛ wale min na bi ko olu bɛ jamana wɛrɛ de ka baara la an ka jamana kɔnɔ n'o o ye Mali ye ko an bɛ waati min na Niger jamanadenw k'ale kɔni danganiyalen don a kan minisiri ka nin hakilina ko Niger jamanadenw kɔni tɛ a ko a ka nin hakilina la nin ye wale min ni a b'a fɛ ka jira k'a fɔ olu bɛ Faransi kɔ u bɛ Faransi ka baara la ko o fana tɛmɛlen kɔfɛ anw ka minisiri a bɛ wele bila ka taa diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma ka wele bila ka taa ko ka ɲɛsin malidenw anw ka bonya ma ka ɲɛsin anw ka jamana ka bonya ma donc a bɛ wele bila CEDEAO yɛrɛ fɛnɛ ma ni o ye anw bɛ jɛkulu min kɔnɔna la ko u ka ji dɔɔni k'i u mini u ka jisuma dɔɔni k'u koliji la walasa sigikafɔ o bɛ se ka don anw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na walasa bonya o bɛ se ka don anw ka jamana o bɛ se ka anw ka jamanadenw bonya cogoya min na ko anw ka jamanadenw maaw don maa min n'u hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ wa ka anw ka jamana ye jamana kɔrɔba anw ka jamana ka tila k'a jira k'a fɔ tuguni ko tariku kɔrɔba de ye anw ka jamana ye ko wa an bɛ waati min na anw ka jamanadenw kɔni mago bɛ diɲɛmaa ka bonya la ni tun ye fasiri ye n'o ye Burama Gino ka fasiri ye anw ye mun sama ka bɔ le pays kɔnɔna la. Sulemani Ayidara Sirifukɛ n'i y'a mɛn k'a fɔ an ka taa kunun ta yɔrɔ la siga t'a la kunun ta de jalen bɛ min tɛ ka don balan kɔrɔ i bɛ bɔ ni sɛbɛn ye an ko mun ma ko indépendant kanabila ko fɛn min ye hali bi an ka to jamana kɔnɔna na jan ko hakilila minnu bɛ Mali kan diɲɛ fan wɛrɛw fɛ hakilila minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ jan ko waati laban in na min ye gɛlɛya min y'an ka jamana sɔrɔ a kun fɔ n bɛ k'a fɔ ko min ye Ganakaw ye k'u kan ka sigi kɛrɛnkɛrɛnlen kunbɛn sigi min bɛ yen n'a bɛ lahalaya damadama n'a bɛ kuma o kan Mali La Guinée Burkina Faso jamana saba min bɛ yen n'an bɛ don min na i n'a fɔ bi CEDEAO jamana 15 la minnu bɛɛ lajɛlen bɛ cɛmancɛ fanga o kɔnɔna na kɛlɛcɛw de bɛ nin jamana ninnu kunna colonel min ye fasiriba ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye janvier kalo 28 tɛmɛnen k'i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigiw u ye ɲɔgɔn ye min kɛla a ma kɛ ɲɛŋo ye nka a kɛla min ye kunnafoni sira kɔrɔw fɛ an b'a fɔ ma ko visioconférence o visioconférence la u y'a jira k'a fɔ min ye fɛn min bɛ tali kɛ La Guinée Mali olu kɔfɛ ko Burkina Faso ko fana binna min ye dingɛ kɔnɔ ko sabula ko fɛn min kɔni ye fangajaso o kɛra Burkina jamanakuntigi ni o bɛ fɔ ko jamanakuntigi kɔrɔ bi ni o ye Marc Christian Kabore k'a ka fanga k'a binna ka kɛ ni janvier kalo 24 ye tigilaka dɔw fɛ o ko o kɔni bɛna kɛ a damana gɛlɛya ye sabula Mali bɛ yen La Guinée bɛ yen Burkina Faso fana nana i fara kan ko sisan ko gɛlɛya kɔni ko olu bi a ye k'a fɔ a bɛ ka bonya ka taa fɛ ko nka fɛn min ye hakililaw ye ko de k'a fɔ jɛtikɛ ni maa si ye k'a fɔ k'i bɛ taa fanga d'Afrique ka t'i sigi fanga na k'a fɔ k'i bɛ jamanadenw ka u ni siri k'a da u kunna ko a bɛ waati dɔɔni bɔ min ye bɛn ani kelenya u bɛ ka ɲini min ye jamana fila minnu bɛ yen n'olu tun bɛ dingɛ kɔrɔ ka ban walasa u ka se ka bɔ o dingɛ kɔnɔ min ye démocratie fanga ye u ka se ka na an ka o jamanaw kɔnɔ o ko n'i y'a ta k'a lajɛ CEDEAO a bɛ Burkina Faso a bɛ o kofɔ a bɛ Mali kofɔ a bɛ La Guinée kofɔ jamana 15 la ni 3 y'i bɔ a la ka ban min ye jamana ye u bɛ ka taa sira min fɛ ko a tɔ k'a bɛ
bɛ maa sɛbɛkɔrɔ kamana kan an bɛ don min i n'a fɔ bi min ye laginikaw ye an bɛ se k'a fɔ hakilila ni taa ni ka segin minnu fɔ n bɛ olu fɛ yen nɔ hakilila kelen kɔni o dɔnnen don o de ye k'a fɔ ko Lagini a senbolo bɛ CEDEAO ka baaraw la fɔlɔ min ye Mali ye o kun b'o o cogo kelen na sabula Mali ta yɛrɛ o sɛbɛkɔrɔ giriya la hakilila jigila janvier kalo tile 9 tɛmɛnen na min ye 2022 ɲɔgɔn ye min kɛla Ganakaw fɛ Akara u ye Mali u ye a gosi u y'a ɲɛɲini fɛn min ye fɛn min ye ko da ye k'a bɛ tugu Mali ani min ye CEDEAO jamanaw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ wari bon ni o ye BCEAO ye an ka wari bon bɛɛ lajɛlen bi taa u nun turu wari bonba min na dɛ ko u ka wari minnu bɛ yen nɔ o kɔnɔna na ni o ye Mali yɛrɛ tɔgɔla wari ye k'o tɛ se ka bɔ ka kɛ fɛn wɛrɛ ye fo n'o y'a sɔrɔ n'a bɛ don fura la walima fɛn wɛrɛw n'o o bɛ tali kɛ dumuni kan nka k'a fɔ k'a bɛ kɛ mago wɛrɛw de ye walima an bɛna nin kɛ n'a ye k'a tɛ se ka don o da si fɛ an bɛ don min na fɔ bi ko sigi min tun bɛ yen n'o kun kan ka kɛ février kalo tile 3 tɛmɛnen ko o sigi kɔni ko i b'a ye k'a fɔ o fana bɛna kuma tuguni k'a lajɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen lahalaya mun bɛ yen nɔ walasa a ka se ka ɲɛdɔn ko min ye Mali ye o kɔni kun ye lajɛba ɲini walasa fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ye olu ni jamanadenw bɛ se ka bɛn fɔ la kelen min ye hakililaw ka se ka kɛ kelen ye camancɛ fanga taabolo hakilila ka kelen ye o kan filanan camancɛ fanga kuntagala hakilila ka kelen o kan fɛn min ye o kow ye ko o bɛ sen an bɛ don n'a fɔ bi ko n'i y'a ta k'a lajɛ assise nationale de la refondation ko o bɛ kɛ sababu ye min ye jamanadenw ye u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kuma hakilila kuma mara kuma o n'a ɲɔgɔnna caman min ye kalo 6 ka taa bila san 5 la ko o kun fɔlen bɛ nka Mali jamana ɲɛmaaw taara mun jira CEDEAO maaw la n'o ye farafina tilebinyanfan ka tɔnba ye o de ye san 5 ye fɛn min ye Algérie ye olu kun y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ se ka kɛ cɛfɔba ye an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye kalo 16 ko a na kɛ ko o na se ka dɔ bɔ nka min ye Mali ɲɛmaaw ye olu ko min kɔni ye taa bɛ kɛ ɲɛ ni kunnafoniw ye ani hakililajiraw ye ɲɔgɔn na walasa fɛn min ye bɛnkan ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ko olu dayɛlɛlen don waati ni CEDEAO jamana ɲɛmaaw bɛ fɛ u ka ɲɔgɔn ye ka se ka fɔ walasa ka se ka cogoya ɲini a ko la ko o tɛ kɛ baara ye olu ma o tɛ kɛ gɛlɛyaba ye maa wɛrɛ minnu fana bɛ yen nɔ n'olu y'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ n'u nana olu fan fɛ n'olu kumana n'u se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ u ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ k'u fana tɛ gɛlɛya ye nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali kɔni kɛlen bɛ k'i jɔ min ye jigifɔla jɔyɔrɔ la n'aw ma taa anw yɛrɛw tɛ na nin kun ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ min ye l'indépendant kɔnɔna na Isufu Kamara ale bolo nɔ don Isufu Kamara an bɛ ale fo ka l'indépendant maa bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na karamɔgɔ Abdou ne bɛ n tɛgɛ don baara kɔnɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma ko le soir de Bamako wula n'i ye minɛnkolon kɔni sogolonnen mɛnnen i b'a dɔn k'a fɔ a ye binko caman de kɛ i ye sɛbɛn min bila n m'o o kelen ta k'a fɔ sigi min tun bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko CEDEAO maaw ka sigi a sigi kɔni kun ɲɛsinnen bɛ anw ka jamana Mali fo ka taa se Guinée Conakry ma farankan min kɛra la sisan o kun ye Burkina jamana ta ye u bɛna ye k'a fɔ ko lajɛ in kɔni kɔnɔna la min kɛra Ghana faaba yɛrɛ la n'o o ye Accra ye a kɔni kɛra ka bɛn sɔrɔ jamana 3 in kɔni n'o olu kun kan ko kuma o de kun kan ka fɔ yen ayiwa kumakan ninnu kɔni fɔlen kɔfɛ u nana yira k'a fɔ ko farafina anw ka fanfɛ bolo u ko a kɔni basigibaliya bɛ yen bi basigibaliya dɔ ye jumɛn ko o ye fanga jaso basigibaliya ye ko kalo 18 kɔnɔna la k'i bɛna ye fanga jaso ko 4 de kɛra anw ka fanfɛ bolo in kan 2 n'o kɛra Mali la 1 kɛra Guinée fo ka taa se Burkina ta k'ali ale yɛrɛ tɛ tɛmɛ dɔgɔkun damadɔ kan an kɔni an ye Burkina ta ye nin waati in na ko waati sera sa olu fana k'u taabolo falen walasa min bɛ se ka kɛ sababu ye fanga jaso ninnu olu fana bɛ se ka nɛgɛra cogoya min na ko a kɛra Burkina ta kɛra ten nka nin fana bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'u ye jɛkulu dɔ lawuli minnu taara ka taa Burkina faama ni o ye colonel ye bi Paul Henri Sadago Damiba ka taa ale kuma ɲɔgɔnya kɔni y'a yira k'a fɔ ko kuma ɲɔgɔnya in kɔni a ɲana olu kɔni fana dayɛlɛnnen don kuma ɲɔgɔnya ye ayiwa ni CEDEAO kɔni ye laɲini mun kɛ n'a bɛ to olu fana ka jimi sira fɛ k'u kɔni u dayɛlɛnnen don kuma ɲɔgɔnya ye o bɔlen kɔfɛ u y'u da don anw ka jamana la n'o ye Mali o kunkanko kumana ye o kunkanko kibaruya ye k'a yira k'a fɔ gɛlɛyaba kɔni bɛ Mali la bi n'o o ye jatigɛwale maaw yɛrɛ ka gɛlɛya ye ko u bɛ ka walew jate minɛ u bɛ ka kalan ka ɲa nka o bɛɛ lajɛlen ma CEDEAO bali olu ka ɲangi ta k'o bin anw ka jamana kan k'i bɛna ye waati kɔni tɛmɛlenw fɛnɛ la tuguni ko gɛlɛyaba o bɛ anw ka jamana Mali ani a teri jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o teri jamana dɔ ye jɔn ye jamana minnu b'u u yɛrɛ sɔrɔ u ka kɛlɛkɛcɛ min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko force spéciale takuba kɔnɔna la k'i bɛna ye o gɛlɛya fɛnɛ bɛ Mali ni o jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o kibaruyaw fɛnɛ bannen kɔfɛ u taara ka taa se Guinée kibaruya ma k'an bɛ waati min
na kɔni Guinée kɔni ale ɲɛntɛ CEDEAO ka baara foyi la o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ko u y'o o kuma ninnu fɔra an bɛ waati min na colonel Doumbia Mamadi ale kɔni ye fangajaso kɛ ka bɛn ni septembre wagati ye tɛgɛ ɲɛsinen b'ale ma nin waati in na a kɔni ani a jɛw ani minnu jɛra ka nin baara in kɛ tɛgɛ kɔni ɲɛsinen m'u ma wa gɛlɛya yɛrɛ fɛnɛ taara k'u ɲangili taara k'u sɛgɛrɛ nka a kɔli kɔni fɛnɛ y'a fɔ olu ka jamana olu sigilen don sigikafɔ a dayɛlɛlen don nka olu kɔni tɛn'u sigi fiyewu maa b'i ka kumakan fɔ olu ɲɛna ko olu ka taa o sira fɛ olu ye jamana ye mun fɛnɛ kan ka bonya ayiwa an bɛ sigi an bɛ kuma a bɛ ɲɛ cogoya min na an bɛ taa o sira fɛ nka k'a fɔ a y'a kɛ tan anw k'a kɛ ten ka ale tɛ don o la o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen walasa ka kuma dalakuru n'o o ye Nana Akufo Addo ale yɛrɛ kɔni kumara a ko an bɛ waati min na ko gɛlɛya kɔni bɛ an ka jamana fanfɛ bolo na ko a bɛ i na komi a kɛra jamana ninnu u bɛ ka ɲɔgɔn kalan fangajaso la ko olu kɔni kan ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ de kɛ ko wale min don ko maa ɲɛman ka bɔ a la k'an kan ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ de kɛ walasa an bɛ se ka kow dalakelen cogoya min na mun bɛ se ka kɛ sababu ye k'an kisi nin gɛlɛya ninnu ma nin kɔni tun ye fasiri ye an ye min sama ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ a lasera Maïmouna Doumbia fɛ min ye Sulemani Ayidara Chérifou kɛ n'i ta ye i sigiɲɔgɔn ka bugu la tuma dɔw la a b'i yɛrɛ to i ka labɛn caman kɛ min tɛ ka don balan kɔnɔ i bɔ ni sɛbɛn ye an ko ma ko le républicain an bɛ don min i n'a fɔ bi CEDEAO na to yɛrɛ jɛya la nin ko la wa n'i y'a ta k'a lajɛ CEDEAO u ka jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'o ye commission yɛrɛ ɲɛmaa ye ni o bɛ tali kɛ min ye Jean-Claude Kassi Boyerou i b'a ye k'a fɔ ale kɔni bɛ to la yɛrɛ ɲɛfɔ la min ye dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na janko janvier kalo o tile 27 i b'a ye k'a fɔ a bɛ ɲɛfɔli kɛ a n'a fɔ maa min bɛ yen n'a furuntula haraba min ye sɛbɛnfuraw ye u b'o kɛ kumakanw bɛ bɔ foroba kuma yɔrɔw la ani sira wɛrɛw fɛ u b'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye Mali ye n'i y'a ye k'a fɔ Mali bɛna ni gɛlɛya kɔnɔna na o tɛ dɔwɛrɛ ko fɔ dɛ k'i b'a ye k'a fɔ Mali kɔni i b'a ye jamana ɲɛmaaw u bannen don ko tuma dɔw la CEDEAO bɛ wulikajɔ bɛɛ kɛ walasa min ye jamana ye n'a binna ni ɲɔgɔnna dingɛ kɔnɔ waati ka di waati min ye waati kɛrɛnkɛrɛnlen ye walasa an ka se ka bɔ min ye dingɛ kɔnɔ ko olu b'u u yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaaw n'o y'a sɔrɔ an ka bɔ dingɛ in kɔnɔ n'a ka d'u ye ko tuma dɔw la n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye fɛɛrɛw ye i b'a ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ yen n'o bɛ kɛ walasa jamana ka se ka bɔ transition kɔnɔ n'o ye camancɛ fanga ye k'i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw k'u t'o wulikajɔ si kɛ ko o dɔ ye min ye k'i b'a ye k'a fɔ kalata yɛrɛ labɛnni dɛ ko hakilila tu u la min ye fasiribaa ye ni o ye MK Jakite ye ale bɛ a lasama ka bɔ républicain kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Jean-Claude ye a ka kumaw kɔnɔna na a b'a jira k'a fɔ fɛn min ye hakilila caman ye i b'a ye k'a fɔ o kɔni ye majɛ ye Mali jamana faamaw olu fan fɛ ko fɛn o fɛn bɛ yen n'u kan ka kɛ ɲɛfɔli ye k'i b'a ye k'a fɔ o b'o kɛ makun ye fɛn o fɛn bɛ yen n'u kan ka kɛ taa ɲɛ ye walasa an ka se ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ ko tuma caman k'i b'a sɔrɔ ko u bɛ min ye u senna sumaya o baara la ko o de kama min ye CEDEAO jamanaw ye u ye a wajibiya Mali ɲɛmaaw ye hakɛ min fɔ k'a fɔ ko san 5 k'u n'o kɛ camancɛ fanga na k'olu y'a jira k'a fɔ k'o tɛ ko bɛnta ye o tɛ bɛn cogo si la fɛn min ye hakililaw ye a ka se ka don bɛrɛ la u ka waati fɔ waati min ye waati suruman ye waati min kɔnɔna na ni karata bɛ se ka labɛn min ye jamanadenw ye olu yɛrɛw k'u ka ɲɛmaa sugandi ɲɛmaa min mana sugandi jamanadenw fɛ ko a bɛ dɔ bɛ dɔ la o bɛ se ka kɛ sababu ye min ye jamu fanga ye o mun bɛ yen nɔ ni o kun tiɲɛna fanga jasobaw fɛ ko o jamu fanga ko o na segin ka na jamana kɔnɔna na an bɛ don min na i n'a fɔ bi min kɔni ye hakililaw ye a bɛ boli nin fɛn damadama kan n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ni jamana minnu fana bɛ jɛ la jamana minnu bɛ sigi la janko ani minnu tɛ ŋunu ɲɔgɔn na fɛn min ye an ka jamana gɛlɛya ye a dɔ bɛ se ka taa o jamana kɔnɔna na a ko bi n'i y'a lajɛ min kɔni ye Mali ko ye a kɛn bɛ ka bisibasa kise an sigiɲɔgɔn jamana dɔw ma min ye Burkina Faso ye olu bina a gɛlɛya kɔnɔ ka ban n'o y'i bɔ a la Niger wulikajɔbakɛla ye nɔ walasa fɛn min ye hakililaw ni tafɛnw ye olu ka se ka dɔn min ye Nigeria ye hali o jamana yɛrɛ min n'o ni Mali ka jan kosɛbɛ k'i b'a ye k'a fɔ olu fana min ye basigibaliya ye ani taa ni ka segin ani banbanci o kɛlɛli i b'a ye k'a fɔ o bɛ ni jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko dɔw bɛ ko dɔw la i b'a ye k'a fɔ ko o tɛ se ka taa cogo la ni jamana ma sigi bolo kelen kan min ye maa dana jugu ye maa jugu ko ni jamana ma sigi bolo kelen kan i b'a ye k'a fɔ olu kɔni bɛ se ka se sɔrɔ jamana kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen la nka ko fɛn min ye kana ye ni kana sabatila ka taa jɛlen kɛ k'a dɔ bɛ dɔ la k'o bɛ se ka na ni basigi ye jamana kɔnɔ nka anw fɛ yan sigi kana sabatilen don kana sabatilen tɛ ni waati laban yɛrɛ tɛ kana sabatilen a bɛ ka na dɔɔni dɔɔni kalo kelen kalo fila kalo kelen ka na dɔgɔkun damadɔ in kɔnɔna la sisan anw bɛ ka lafiya dɔɔni sɔrɔ bari anw siran u b'a fɔ cogoya min na siran taara fan wɛrɛ fɛ siran yɛlɛma a taara fan dɔ in fɛ
ade folla ni kun ya ta kala je min ye jamana de ni an kun be sira min ye giringa joni fɛn minnu bi kɛ kana fɛn min ye jamana kɔnɔna na i b'a ye kuma caman a bɛ se ka kɛ ni gɛlɛya ye jamanadenw kan nka sisan i b'a ye k'a fɔ fɛn minnu ye fandon ye dɛ ni o ye jugulakaw ye olu de bɛ ka siran siga tɛ nin na caman bɛ ka boli siga tɛ nin na merci les Russes mais sisan nin fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ hali u bɛ ka an ka jamana taara san 5 yira mais u ma san 5 dɔrɔn yira n'u y'a fɔ a bɛ daminɛ kalo 6 la ka taa san 5 la an ko an bɛ se ka jamana dilan ka bɛn ni san 5 y'a fɔ ten maintenant ni aw nana calendrier wɛrɛ proposer ye ni a ma se ka dilan ka bɛn n'o ye est ce que o fili de kelen an bɔra fili kelen min kɔnɔ bari hali tan ni fila kalo 18 fɔlɔ min dira jamana ma laɲini fɔlɔ koyi a jagoyala de a jagoyar'u kan ni n'u ma se ka baara k'o kɔnɔ u ye mun ɲini k'u bɛ se ka baara k'o kɔnɔ ne bolo n'a y'o d'u ma a bɛ k'u la sabati sufɛ nin ko kɔni nin ko i kamanagan koba ye parce que hali kalo 18 min n'a fɔla a fɔla ko Mali bɛna élection organiser ka bɛn ni février kalo in ma an b'o de la a tɛ se ka kɛ ka bɛn o bɛɛ b'o dɔn maintenant sisan est ce que Mali kun kan ka sanctionner fana k'a sɔrɔ février ma se waati ma gun n b'o yɔrɔ de la o gɛlɛya dɔ filɛ nin fasiriba ko k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko o gɛlɛyaw kɔni o ɲɛdɔnna n'o ɲɛdɔnna ka ban k'i b'a ye k'a fɔ min ye Jean Claude ye a bɛ taa ɲɛ a b'a jira k'a fɔ ko ni Mali ma basigi farafinna cɛncɛnkan jamana minnu bɛ yen olu ka basigi bɛ gɛlɛya k'a dɔw la min ye kɔlɔlɔ ye a bɛ se ka yɛlɛ jamana wɛrɛw fɛ k'o de kama min ye basigi ye u kan ka na joona joona Mali kɔnɔ ni fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ye ka maaw sigi fanga na jamanadenw mana maa minnu sugandi walasa u ka se ka tɛmɛ ni baaraw ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sama ka bɔ le républicain kɔnɔ mais fɛn min ye MK Jakite ale ka tɛgɛnɔ don MK Jakite an bɛ a fo ka républicain maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou Touré ne bɛ n tɛgɛ kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma ko l'essor ko maa hali n'i ye dɔn kɛ ji la i jugu b'a fɔ k'i bɛ ka gɔngɔn k'a ɲɛ la an ka minisiri n'o ye an ka minisiri ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga a y'a laɲini k'a fɔ ko anw ka jamana kɔni anw sigilen don anw bɛ kumaɲɔgɔnya ni maa kɔni nana anw ma n'o ye ko anw kɔni b'i jaabi n'o kumaɲɔgɔnya kelen ko anw ka jamana bɛ bɛɛ ka bila la kumaɲɔgɔnya kɔni n'i nana n'o ye an b'i lamɛn nin kuma in kɔni fɛnɛ fɔra k'a to o kita kelen na a ye laseli kɛ ka hakililajigin kɛ k'a fɔ ko anw ka jamana anw ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni b'an bolo ayiwa kumaɲɔgɔnya o dayɛlɛlen don jamana bɛɛ lajɛlen o dayɛlɛlen don jɛkulu bɛɛ lajɛlen anw ka laɲini fɔlɔ o de ye jumɛn ye walasa basigi ko o bɛ se ka na anw ka jamana kan cogoya min na ni basigi nana kalafiliko kuma anw bɛ sɔrɔ k'an da don o kuma la ko n'i y'a lajɛ jaabi laban min bɛ ka di anw ma u b'a jira k'a fɔ anw ka kɛlɛkɛcɛw olu bɛ ka san de sɔrɔ jugu kan i bɛna ye maliden min taa fɔ maa 300 ani maa 150 ɲɔgɔnna si la olu de kɔni wulila ka b'u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ jatigɛ wale ye mais an bɛ waati min na maa ba 50 ko olu kɔni sera u sigiyɔrɔ la ka d'a kan anw ka kɛlɛcɛw bɛ baara min na i bɛna ye k'a fɔ gɛlɛya min kɔni taara CEDEAO fɛ ale ni IOMA fɛ ko ka ɲɛsin anw ka jamana ma nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ anw ka jamana an bɛ to dayɛlɛnni ye walasa kumaɲɔgɔnya o bɛ se ka na don anw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na wa ko ni bɛn kɛra mun na olu dalen b'u ka jamanadenw na olu dalen don malidenw na olu b'a ɲɛfɔ malidenw ɲɛna an kɔni an sɔnna nin de ma wa an banna nin de ma wa k'olu kɔni bɛ min fɔ an tɛ sɔn min ma fiyewu fiyewu ko o ye anw ka jamanadenw ka an'u bolofɛnw olu lakanali k'an kɔni ka o kɔni o tɛ tɛrɛmɛ maa si fɛ kɔrɛ bɔlen kɔfɛ a ko a bɛ Union africaine n'o ye farafinna keleya tɔnba ko a b'olu fo kojugu kɛrɛnkɛrɛn la maa min kun b'a ɲɛma n'o ye Musa Faki Mahamati ye ko a b'ale fo ko a b'a fɛ k'a fɔ CEDEAO fana ɲɛna ni o ye anw ka keleya tɔnba ye ko anw ka jamana kɔni ni kumaɲɔgɔnya don anw sigilen bɛ k'u kɔnɔ u kana an bɛ kuma ko o fana bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ k'i bɛna ye min bɛ ka tɛmɛ anw ka jamana ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ bi ni o ye furugufurugu ye k'a bɛ i na komi a bɛ ka tɛmɛ kɔrɔ ani dɔgɔ de ni ɲɔgɔn cɛ balimamaw ayiwa a kɛra laban ye jumɛn a laban an bɛna sigi ka dukɔnɔko de don an bɛ sigi an bɛ ba la ni gɛlɛya nana du kɔnɔ dudenw bɛ tila ka sigi u bɛ ba la ka ale kɔni dalen b'a la Union africaine n'o ye farafinna keleya tɔnba ko olu kɔni ye baara min kɛ a baara kun ye walasa kumaɲɔgɔnya o bɛ se ka don anw ka jamana ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na o dɛmɛ ko o jara anw ka jamana ye o jara anw ka jamanaden a bɛ tila ka ladɔnniyali kɛ tuguni k'a fɔ diɲɛ maa ɲɛna ko anw ka jamana bi an bɛ waati min na ni o ye anw ka yɛrɛma hɔrɔnya ko kɔni o tɛ tɛrɛmɛ maa si fɛ anw tɛna jɛ n'a ye maa si ko o kɔni tɛrɛmɛ a ye jaabili kɛ ka bɛn ni Faransi ɲɛmaaw olu ye laseli min kɛ tile filanin na a kɔni y'u jaabi ka bɛn ni Danemark kɛlɛkɛcɛw olu minnu nana anw ka jamana kan ni anw ye laɲini kɛ ko u nana cogoya min na u ka taa ten a y'o wale a y'o jaabi
ko faransi bɛ kuma min fɛnɛ fɔ ko anw ka kɛlɛkɛcɛ maa 53 o de sara ka jamana kan ko faransi kɔni ye nin kuma fɔ ko a laɲini ye jumɛn ka anw na maloya wa walima ko wɛrɛ de bɛ kumakan in kɔfɛ ko nka ko anw kɔni tɛna anw taw ta k'an b'o kɛ hakililajigin ye ko nka ko faransi kan k'a dɔn k'a fɔ ko waati tɛmɛra yanni nin waati in cɛ ko n'i y'i miiri san 1940 fo ka taa se san 1945 ma ko farafin joli de sara walasa faransi bɛ se ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ maliyɛnden joli de sara walasa faransi bɛ se ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ayiwa ko olu kɔni to ta k'o kɛ kuma ye ko olu bɛna faransi dangɔrɔna ka faransi kɛlɛtigɛ kuma fɔ ni faransi ma n'o wale nka o kɔni ale bɛ mun fɔ ka d'a kan ko faransi k'a dɔn ko waati bɛ ka yɛlɛma ni waati yɛlɛmara k'i yɛrɛ fɛnɛ ka yɛlɛma waati fɛ kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ anw ka jamana kan n'o o ye olu ye kɛlɛkɛcɛ minnu ko fɔ n'o o ye Danemark kɛlɛkɛcɛ ninnu n'olu u b'an ka jamana kan ayiwa ko Mali kɔni y'a laɲini u ka taa o taali kɔni o man ka kɛ gɛlɛya ye ko nka a kan ka kɛ kalanbolo fɛnɛ de ye faransi bolo min bɛ se k'a to a b'i hakili to a ka kokɛtaw la anw ka jamana ye jamana kɔrɔba ye anw ka jamana anw mago tɛ ka ɲɔgɔn buruja ka jamana wɛrɛ buruja walima ka nɛni ta ka ɲɛsin jamana wɛrɛ ma a kɛra bi ye walima a kɛra sini ye k'i bɛna ye ni gɛlɛya min kɔni bɛ anw ka jamana ani faransi ni ɲɔgɔn cɛ o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ k'i bɛna ye ko jamana ninnu jamana kɔrɔw don u bɛ jɛ la bi jɛw tɛ n'i ye anw ka tarikuw yɛrɛ lajɛ i bɛna ye k'a fɔ anw ka jamanadenw ani faransi jamanadenw olu bɛ ɲɔgɔn bolo kabini waati jan k'ale kɔni hakili la an bɛ waati min na faransi ɲɛmaw u kan k'a faamuya k'a fɔ ko waati kɔni a tɔgɔ de anw ta ye an yɛrɛ ye anw bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ jɔnya waati ko o kɔni tɛmɛra an kan ka bi jɛɲɔgɔnya min n'o kan ka don an ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye dɔ don n fɛnɛ bɛ dɔ d'i ma a kan ka ko o jɛɲɔgɔnya de ye bi ko Mali ɲɛmaa minnu kɔni bɛ bi k'a b'u ladɔnniya k'a fɔ ko ninnu ye kɔni u kunkolo b'u kan da la ko olu bɛ ka wale min kɛ ko o de bɛ ka guwan faransi la a tila k'a fɔ tuguni ka an y'a MINUSMA an y'a yirula k'a fɔ sira kɛrɛnkɛrɛnnen yiral'u la n'u b'a fɛ ka u ka pankuru wuli u ka t'o sira ninnu fɛ ayiwa n'o sira ninnu tɛmɛlen kɔfɛ n'u bɛ na sira wɛrɛw ta ko u ka jɛ ɲini an fɛ ayiwa n'an ye yamaruya d'u ma u bɛ sɔrɔ ka olu sira ninnu fɛnɛ taama nin kɛra kumabaw ye walasa ka kuma yɛrɛ ban a y'a yira k'a fɔ ko faransi ani diɲɛ kɔnɔ jɛkulu minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ n'o olu nana walasa ka anw dɛmɛ ko a b'a ɲini u fɛ u ka a tɔgɔ jisuma dɔɔni ko u k'u koli ji la walasa an bɛ se ka sigi ka kuma ka bɛn ko la ka anw ka jamana anw mago bɛ kuma ɲɔgɔnya la ka tɛmɛ ɲɔgɔn buruja kan ni kun ye envoyé spécial n'o ye Umar Jakite ale ka fasiri ye anw ye min sama ka bɔ l'essor kɔnɔna la Sulemani Ayidara Sirifukɛ n'i y'a mɛn kuma o kuma ne ka kuma ma fɔ tancogo la o b'a sɔrɔ i ye dɔ fɔ min ye min tɛgɛ don balan kɔnɔ ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko ma ko informateur sɔgɔmada la kunnafoni premier ministre hali bi dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokara Mayiga a bɛ ka maana janko a bɛ jaabili kɛ kosɛbɛ hakililaw ni waleya minnu bɛ ka ɲɛsin Mali ma bi n'o bɛ kɛ jɔnmaya ye dɔgɔtɔrɔ ko fɛn min ye ko Mali mana maa si ba ka kɔɲɔminɛ na Mali tɛ maa si ka bolokɔnɔmaa ye k'a fɔ k'i bɛ i ka jagoya fanga ta k'o tinti an kan fiyewu ko n'i y'a ta k'a lajɛ ani jamana min bɛ ɲɔgɔn na n'o ye musokɔrɔba ni cɛ ka jamana ye ni o ye faransi jamana ye k'i b'a ye k'a fɔ waati kɛla u kɔni u ye janfa kɔlɔn sin Mali ɲɛ janfa kɔlɔn min bɛ yen n'u yɛrɛ bɛ ka u yɛrɛ ye a kɔnɔ sɔɔni ko n'i ye a ta k'a lajɛ ko fɛn min ye Mali ye dɛmɛ ɲini faransi fɛ waati min na an bɛ gɛlɛya la hakililajigila san 2013 tɔnjɛ fanga waati min ye professeur Jɔnkunda min ye Tarawele ale tun bɛ fanga na k'i b'a ye k'a fɔ dɛmɛ min ɲinina o de ye k'a fɔ a ye na an dɛmɛ ni sanfɛkɛlɛcɛw ye min ye sanfɛkɛlɛcɛw a ye n'an dɛmɛ n'olu ye k'i b'a ye k'a fɔ u ye dugumata u ye olu fara kan u selen Mali la waati min na ka sɔrɔ k'a fɔ ko k'a fila bɛ na ko ka sigi ka kuma fasiriba ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko waati laban in na ko ni maa min bɛ yen ni i hakili b'a la k'i b'a ye k'a fɔ wulikajɔw kɔni kɛla nka fɛn ni fɛn minnu kɛla ko Mali ye kalankan caman de sɔrɔ a kɔnɔna na u ye kɛlɛ kɛ ka dɛmɛ kɛ Mali kɛlɛcɛw bɛ duguma olu bɛ sanfɛ sanfɛla yɛrɛ ka gɛlɛn wa Mali kɛlɛcɛw fɛn min ye u bɛ cogoyaw f'u ye olu kɔni bɛ suri kɛ ka taa dɔrɔn u tilala se Kidali waati min na u ye da suwa k'u tɛ don Kidali yɔrɔ sanfɛla i y'a fɔ cogoya min na sanfɛ kɛlɛ kɔni ka nɔgɔn nka olu bɛ sɔrɔ min kɛ o tɛ sanfɛ o
sɔrɔ bɛ dugu ma de f'i ka jigin kɛ siga tɛ nin na Fasiriba ko fɛn min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ n'o y'i bɔ a la waati laban in na ko min ye Faransi sɔrɔsilakaw ye u ye bavure caman kɛ ni bavure min bɛ sɔrɔsi kaw ka bolo kan o b'a ye k'a fɔ min ye majɛ caman ye u ka baaraw kɔnɔna na a b'o ko fɔ an ka taa Douentza hakililajigila Moti mara la min ye maa caman fala u fɛ min ye mugujugu dɔ u y'o fili ka na o maaw kan nka a kun yela k'a fɔ min ye MINUSMA ye n'o ye Diɲɛsɛgilan ni Basigijɛkulu ye olu kun y'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ko nin ye kɔɲɔ jama de ye ninnu bɛɛ lajɛlen bololankolonw de don foyi foyi t'u bolo jamanaden ŋanama sumalenw de don nka o bɛɛ n'a ta min ye Faransi ye u ye mugujugu fili u kan maa min sala maa caman ba an bɛ don min na i n'a fɔ bi hali bi o kuma sɛgɛsɛgɛya k'o ci o tiɲɛ jala walima fɛn min b'o kɔfɛ k'o da jamanadenw tulo kan min ye wulikajɔ ye hali bi maa bi i yɛrɛ ɲininka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ dɛ Faransikɛ ni ŋaniya ɲumanya min bɛ yen n'a bɛ ka a fari jira o b'a kɔnɔ wa walima o t'a kɔnɔ ɲininkali tɔ min bɛ yen n'i taara ɲɛfɛ dɔɔni i bɛn'a faamuya k'a fɔ min kɔni ye Mali kɛlɛcɛw ye an bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ min ye jamana kɔrɔn fan fɛ min ye wulikajɔ ye a bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ bi walasa fɛn min ye labɛn ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen a ka se ka sabati janko an ka kangɔnnaw n'o ye an ka kɛlɛdagaw ye olu ka se ka don bɛrɛ ɲuman na ka se ka minnu cila kɛlɛ kɔnɔna ka olu jɔ n'o bɔra la minnu fana bɛ yen k'a fɔ ko olu bɛ yen ni jiko b'u la ani fɛn wɛrɛw b'u la o ko bɛ se ka sabati cogo min na nka k'i b'a ye min kɔni ye Faransi jamana ye u bɛ u senna sumaya kuma caman na o baaraw fɛ kuma dɔw la i b'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na u mago bɛ dɛmɛ na walasa fɛn min ye u ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔ kuma dɔw la i b'a sɔrɔ hakilila dɔw bɛ yen nɔ u n'o ta la tile kelen tile fila fɛn min ye i b'a sɔrɔ o ko ma ɲɛnabɔ kununko ka kɔn biɲɛ i b'a ye k'a fɔ ni Mali kɛlɛcɛw tun bɛ pan min ye u ka kɛlɛkɛ avion na olu tun bɛ yamaruya de ɲini Faransi fɛ ka sɔrɔ ka pan a tun bɛ kɛ ten an yɛrɛ ka jamana kan nka bi min ye Faransi jamana ye n'u bɛ pan hali n'u bɛ u ka tɔnfaga avion hali n'u bɛ wuli k'a jɔ min ye Mali ɲɛmaaw olu de bɛ yamaruya di fɔlɔ an ka yɛrɛmahɔrɔya kɛra an tɛ an kɛra yɛrɛmahɔrɔ ye n'o y'i bɔ a la min ye wulikajɔ ye taama min tun bɛ senna i dasela ma i ka kuma kɔnɔna na n'o o bɛ kɛ Diɲɛsɛgilan ni Basigijɛkulu fɛ MINUSMA Gawo min ye Bamakɔ Gawo Tombouctou Bamakɔ Tombouctou ka taa se Tombouctou Kidal Tombouctou ma ko o taamaw siraw bɛɛ lajɛlen ko o bɛɛ lajɛlen bi kɔlɔsi bi kosɛbɛ min ye an ka jamana ɲɛmaaw fɛ taa ni segin kɔlɔsili kɔni ko o ye da kelen ye hakililajigila waati laban in na Faransikaw u ye janfa kura don Mali ma sabula a fɔla waati min na k'a fɔ ko Mali ni a kɛrɛfɛ jamanaw n'o ye CEDEAO jamanaw ye ko da bɛ tugu u ni ɲɔgɔn cɛ Faransi jamana min ye u ka pankuru dɔ bɔla min ye Abidjan fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ kɛ tamasiyɛn na n'o bɛ kɛ avion na walasa min ye u ka baarakɛlaw tɔ minnu bɛ yen n'o bɛ pankuru cakɛdaw la olu ka se k'a dɔn k'a fɔ nin avion bɛ nin yɔrɔ la a bɔra nin yɔrɔ la a bɛ nin yɔrɔ la ko u y'o bɛɛ de fa ka na jigin Mali la Gawo laɲini ye mun ye o kɔfɛ ɲininkali tɔ min bɛ yen Fasiriba ko k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko o fɛnw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka na fara min ye gɛnni kan gɛnni min bɛ yen n'o kɛla min ye an ka jamana ɲɛmaaw n'o ye Danemark sɔrɔsilakaw minnu gɛn dɛ i b'a ye k'a fɔ bɛɛ de nana fara ɲɔgɔn kan n'o kɛlen bɛ sababu ye ka min ye wulikajɔ ye ka o kɛ ka bila Mali la min ye premier ministre ye a b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye hakililajigila ko fɛn caman bɛ yen nɔ bi k'o bɛ ka fɔ k'a caman bɛ yen nɔ ko tiɲɛ tɛna o don ko nkalon don min ye Faransi faamaw ye u ka kɔrɔmatigɛli kumaw u ka dansago kumaw an'u ka min ye damajira kumaw ye ko n'u ma a lajɛ ko ko dɔ kɔni kuma sela Mali tɛ sigi bilen min ye Mali mana maa si ba ka kɔɲɔminɛ na Mali tɛ maa si ka bololafɛn ye k'a fɔ k'i b'i sago k'a la anw tɛ mɔgɔ ka mara kɔnɔ an b'a yɛrɛ de ka mara kɔnɔ an ye jamana kana bilali nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'an y'a sama ka bɔ min ye Info Matin kɔnɔ ale fana y'a saba ka bɔ sɛbɛn min kɔnɔ an b'a fɔ o ma ko libération du ayiwa min ye Info Matin u ka bolofara min bɛ yen nɔ n'u b'a fɔ o ma ko ayiwa tractation libre o fana kɛ bolofara kura ye siga t'a la an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen baasi tɛ ayiwa an bɛ Info Matin mɔgɔw fo tractation libre ma an b'o olu fana fo karamɔgɔ n'i y'a jateminɛ ni sisan ni kuma ɲɔgɔnya bɛ ka don Mali ni Faransi cɛ sisan ni fanga kɔrɔ minnu tɛmɛna Faransi de tun b'a fɔ an b'a fɔ k'a wɔ a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan anw m'a kɛ ten nka sisan an bɛ waati min na
amisi ga fodi ayiwa basi tɛ ala ka ko laban hɛrɛ la Allahumma amin karamɔgɔ Abdou Touré ne bɛ n tɛgɛ kari ka don adu mi bon sɛbɛn min n'u k'a ma ko info matin sɔgɔmada kunnafoni awɔ ale kumana a ye mun de fɔ ko ka taa Italie olu ka faaba yɛrɛ kɔnɔna la Rome mun bɛ an bɛ waati min na anw ka minisiri n'o o ye Wage ale kɔni taara yen nɔ ale ni jɔnw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen maa minnu ye tɛgɛ nɔ bila kɛ n'a bɛ fɔ ko accord d'Alger ma min kɛra san 2015 la u kɔni u taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka bɛn ni arabadon ye février kalo tile 2 ayiwa a kun ye mun ye walasa sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko accord de principe de Rome walasa tɛgɛ nɔ bila u bɛ se ka taa bila o la cogoya min na laɲini ye jumɛn ye nka yanni an ka don laɲini kɔnɔna la an bɛ ladɔnnali kɛ k'a fɔ Bilal Ag Ali Siraf na ale ye CSP ale tun bɛ yen nɔ o CSP jɛkulu tɔgɔ la Ismaël Wage ale tun bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ y'an ka minisiri ye ale tun bɛ anw ka gouvernement tɔgɔ la fo ka taa se Ano Ould Ali ale fɛnɛ tun bɛ yen nɔ jɛkulu min n'a bɛ fɔ olu ma ko jɛkulu non membre u bɛɛ kɔni jɛra ka tɛgɛ nɔ bila kɛ ka tɛgɛ nɔ bila kɛ sɛbɛn in na sɛbɛn min ni a bɛ fɔ ale yɛrɛ sɛbɛn ma ko accord de principe de Rome a kun ye jumɛn walasa basigi o bɛ se ka na anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na a kun ye jumɛn walasa bɛn ni keleya o bɛ se ka na anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na nka i bɛna ye baara in kun ɲɛminɛlen don jɛkulu min fɛ a bɛ fɔ olu de ma ko kɛnyɛrɛye jɛkulu dɔ don ko ONG italienne Arapacis donc baara in kun ɲɛminɛlen don olu de fɛ an y'a fɔ laɲini ye jumɛn ni jamana ninnu minnu y'u tɛgɛ bila accord pour la paix la a kun ye jumɛn walasa basigi bɛn ani keleya bɛnɲɔgɔnya min ni gɛlɛya min fana tun bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ bari tile filanin na an y'a ye jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ ko CSP i bɛna ye anw ka sigi mun yɛrɛ kɛra olu banna ka taa sigi la bari ka d'a kan bɛnbaliya tun bɛ anw ka jamana ni maa kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka kelenya k'o nati ayiwa olu kɔni y'a laɲini nin yɔrɔ kofɔlen jɛkulu kofɔlen ani anw ka jamana olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ Italie walasa u bɛ se ka sigi ka kuma kɛ ka baara bila sen ka baara min bɛ se ka kɛ sababu ye bɛn ni keleya bɛ se ka don malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na bonya ani karama olu bɛ se ka don malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na basigi o bɛ se ka na anw ka jamana kɔnɔ waati min na mais i bɛna dɔn k'a fɔ kuma fɔlen tako fɔlɔ la anw ka minisiri yɛrɛ kɔni tun ma taali fari da nka i bɛna ye ale kɛra maa laban ye walasa ka se kɛnɛ in kan a kɔni selen yen nɔ ayiwa ani maa kofɔlen ninnu u ye ɲɔgɔn ye kɔni ye hakilina jigin kɛ ko ka taa se fɔ kalo 4 ɲɔgɔnna si k'a bɛ kalo 4 ɲɔgɔnna si bɔ sisan nɔ ayiwa a kɔni ɲinina anw ka a ɲinina CSP fɛ n'a bɛ fɔ olu ma ko conseil stratégique permanent donc jɛkulu tɔgɔ ye donc olu kɔni kun bɛ ɲinini min walasa n'u u bɛ se ka taa jamanaw la jamana minnu ye anw da kɛrɛfɛ jamana ni ye ɲininikɛlaw olu ka ɲininkali u ka ɲininkali ka ɲini kɛ gɛlɛya de dɛ an bɛ ta kuma jamana ni mɔgɔ kɔni y'i wele maa t'i wele b'a fa ni ma taa lamɛn nka a dɔ bɛ dɔ la a bɛ na ni gɛlɛya ye dɛ awɔ hali ni kumaɲɔgɔnya bɛ ta kɛ wele ɲɛsin mana bila kɔsen ye bolo de bɛ anw ka kumaɲɔgɔnya min a kumaɲɔgɔnya yɛrɛ ɲɛminɛlen bɛ organisation dɔ sigi k'o sabati anw ka jamana kɔnɔ o de kama ɲini siga t'a la bari ni i taara jamana siri ni i taara fɛn dɔ fɔ nin yɔrɔ la i tɛna se ka taa kɛnɛ wɛrɛ kan k'i bɛ taa dɔ wɛrɛ fɔ yen nɔ ayiwa min kɔni ye sɛbɛn dakuru sɛbɛn dakuru la a kɛra Sikuba fɛ ayiwa an ye min sama ka bɔ Infodima bi min ye baara dɔw ye ale kan k'o kɛ n'o baaraw kɛla min ye jaratigɛba ye n'o ye arbitre ye dɛ ko o baaraw bɛ kɛ u b'o fili laɲiniw ye ko o bɛ sabati i b'a ye k'a fɔ maaw kɔni tola ni ale ka kumaw nɔfɛ a bɛna ɲɛ wa bɛɛ lajɛlen hakili b'a la k'a fɔ turabu Burama a ye kuma min fɔ a na kɛ tiɲɛ ye min ye fasiriba ye Musa Jara Dabaliban kɔnɔna na a b'a jira k'a fɔ min ye tolanci ye k'a b'a daminɛna maaw kɔni bi ka wakilila k'u bila Burama ka kuma fɛ a bɛ ɲɛ koyi a bɛ ɲɛ sanga kun fɔlɔ o nana ban miniti 45 sanga kun filanan o nana daminɛ miniti 45 o fana forila an taara fara an kan na min ye prolongation miniti 15 miniti 15 miniti 30 o fana forila min ye ŋɔyi ye kelen b'a ta maa duuru fɔlɔ y'a ta ka ban hali bi komakɛ an nana taa ka taa an nana bali k'a ye k'a fɔ min ye Mali ye n'o y'an faso ye an ka kisɛmata sɛgɛw olu seginna so Burama e y'anw fɔ a ko Burama de y'an ci Burama parce que a ye kuma min fɔ nin dɔrɔn ne donna joueur yɛrɛ kulo la e ko a dɔw la u t'u sen giriya wa sen bɛ giriya kɛ Burama u ka fɛɛrɛ kɛ ka Burama minɛ n'u u y'a minɛ u k'a to ne yɛrɛ n'a ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ sani wallahi Burama yi kɔni an tɛna fɔ k'i y'an tɔɲɔ sa nka i y'an sɛgɛn dɛ
yan sɛgɛn wallahi yan sɛgɛn Fadiri filɛ nin an ye min sama ka bɔ min ye dabaliban kɔnɔna na Musa Jara ale tɔgɔ don ayiwa o kabako o dabaliban an bɛ Musa Jara fo an bɛ dabaliban ma bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni kabako ye kabako kelen ka bɛn n'o bolotan kelen k'a ye dekun lase anw ka muso dɔ ma koyi ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko Na Jara ayiwa bolotan min a si yɛrɛ kɔni bɛ taa san 62 ɲɔgɔn na si la charbon feerela don a sigilen bɛ Sutiba anw ka Bamako yan nɔ Situba village la ayiwa bolotan in kɔni kɛra sababu ye n'o ye Mali ni Guinée ka bolotan ye ni ka taa ni ale yɛrɛ ni kun ye koyi Allah cogo di min n'a ɲɛfina a ko an y'a fɔ san 62 don kɔni a furucɛ kɔni o tanyara a bɛ san 10 ɲɔgɔn na si bɔ u bɛ luwanse la dɔ fɛ yen n'a bɛ fɔ ko Dawuda Samake Sutuba village la a bɛ yen nɔ a bɛ san 30 ɲɔgɔn na si bɔ a bɛ charbon feere ayiwa kɔni bɛ i débrouiller o baara in de la ka se k'a ka so wariw sara fo k'a denw ka école lata wari ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni sara nka maa min don ballon ka d'a ye senna ballon ka d'a ye kojugu o diyaɲɛ kama don min na Mali yɛrɛ bɛ jouer ko kabini wula fɛ a ye feere yɛrɛ jɔ ka feere jɔ walasa ka taa bolotan kɔrɔ ko maa min fɛnɛ don n'a bɛ dolanci filɛ la a t'a fɛ mankan foyi ka tɛmɛ a kɛrɛfɛ i bɛna ye waati de kɔni sera sa anw ka dolanciya dɔ kɔni bɛ yen ale yɛrɛ ye ballon sɔrɔ ko ballon dira u ma a kelen ani gardien kelen k'a y'o bɔn ka taa kamanɔgɔ la o jɔlankolon de ye Allahu akbar a y'o bɔn ka taa kamanɔgɔ la min kɛ muso min n'a tɔgɔ ko Na Jara a kirinen tora seyi kɔnɔ dusukun balila ka jɔ dusukun barilen ka jɔ ayiwa muso kɔni kirinin kɔni tora siège kɔnɔ ten koyi o kɛra mun kɛ ayiwa ni a ye a ɲini a denmuso fɛ ko o ka tele faga denmuso yɛrɛ ye tele faga waatinin kelen sa o kɔni walasa ka jateminɛw kɛ waati kɛ denmuso kɔni nana lajɛ o k'a bɛna musokɔrɔba yɛrɛ kɔni yuguyugu a nana sɔrɔ ni wallahi musokɔrɔba in tɛ ka kuma o kɛra ni kɔni binnen koyi ayiwa ni kɔni binna suturaliw bɛɛ kɛra ka bɛn n'o dugusɛjɛ yɛrɛ n'o ye janvier kalo tile 22 amina rabi ayiwa ko nin fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko cɛ kɔni tanyara den fitininw b'a bolo ayiwa ko kɔni bɛ ɲinini kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ n'u bɛ se ka dɛmɛ min don a ma ayiwa walasa denmisɛnninw bɛ se ka bɔ degun in kɔnɔ cogoya min na ne tɛ jamana ka autorité yɛrɛ wele koyi ballontanna minnu bɛ yen nɔ ani Burama ne b'olu de wele u ka dɛmɛ don musokɔrɔba ma fédération fɛngɛ ninnu na entraîneur ninnu ka wari dɔɔnin b'u bolo ko di caman ba dɔ ka minɛ dɔrɔn cɛ kelen min yɛrɛ ye dolan ta ka taa sanfɛ ale yɛrɛ kelen bɛ se k'i jɔ ni musokɔrɔba ye ayiwa a ka denbaya filɛ nin kuma filɛ nin sɛgɛ foyi t'a la ni ne kun ye Bugu Jara ni y'ale ka sɛbɛnya min bɔ kabako kɔnɔ min ye Sirifukɛ waati n'a ka waati mana se Jawoyi Jalo a ɲɛ bilen bɛ curi ko waati ko sɛbɛkɔrɔ dafala min ye tɛnɛn kɔnɛ tɛnɛn turunen kɛnɛ bɛ kɛnɛ kan bi i y'a fɔ ten ko posta min tununa k'a yira a laɲini de ye min ye foli ni tanuni ye u bɛ ta ka taa Mali lasigidenso la min ye Madi Kane min ye Kulubali an b'a fo dantɛ foli la